أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم ambi ala foka barka da masami bira ana ambi barka bilibili da masarahmani ka soli ce aminata dinka muhammadu rasulullah kisini nema ubana su dunguyi ka foli ni taninta kadi an file baka bela jerelima dinye sileki nani kanala mauma binki sogolindo shirufula tv la ni wakati na nibika emission du ani dembeya laje amba fu ka beni au ka wakati chugoyai okofe ambi ikado ankara moko fonu Aseyid Usman Sheriff Madani Haidara anaka dimba ya bela jereli amba foku salamu alaikum anga fuli buye anaka numba bela jereli ukofe bi anyi wili bla mogomima wi anyere doyi ambali mamuso andogo muso ni wi madam Awa Fomba jamana inkono bi mota yere ku fo moyi munjara alaka hina la jema alika kalandindo fanadu nere fanadu ko musudu nkara modu utuma mbafo ka danso ko kaniku ko abunya be kuma kono aywa anya fo nyana cugumna Awa Fomba ali animatrice bibi na alayi agarjike do baraka yoromina wi ouverture media yi never pile Awa Fomba utuma anali di nyokon sorobi ambi ala fuka barkada akilila wala li chugo chenyuma au no soroko auto au sigidawla Awa Fomba aja salamu alaikum wa alaikum salam kuri basite no alhamdulillah dema bari torosula obe eredro bi yere fuko sebe ajaranye ka fulini tamnin takadi Sherifla TV laje baga bema malikono ana akoka umana ke je siliki nani fa ambe befu ka karamogo fu Usman Sheriff Madani Haidara ya bani ajoro me jamana kono ani jamana koka kono dimite nyedi minde do amba fu ko sabana ka dimba be ka Sherifla tele barakela befu adamne duguma fo sanfe aywa ajarani Aseyid Usman Sheriff Madani Haidara tokola ani tele Sherifla barakela bela jelin tokola ambi singa fulini tanni ka ko sigi irema kika barka kanuna aywa amba irawla ka fo Awa Fomba ayala yali arjike do iji tagala nyina alikera ajai hakilla ajado ano samama ko sobe aywa okofe aja Awa Fomba nam anyi wiri biamina masala feminka abibuli an yero kan ikomi an ga bara nyere bo yira chugumi an ti pa ma kuna ti pa nyere kuna o kama bini yiweli angana jamina masala feminka où le rôle et la place de l'animatrice dans la cohabitation an minu ni ala yanke animatrice wi an be sigi dawdi kono ani mogo de be sigila an joro ananga bara oye mundi sigidala sigi nyogonya kono donc ani welo de labi anga je anga masala d'accord bamana ko ko baro kono ko fendo bi sura kono ko nangi nyini ngai ta sura kono Awa Fomba mbado yi kalandi njuli munjara kalandi uye kalandi una kalandi ndoi bara intasiraka Awa Fomba ni mugo mnyenyi nga animatrice anjoro mundi sigidala anga kewali funa mundi sigi nyogonya kono d'accord matu jaranye me ala fuko kuraka barkada kuma kono ko animatrice joro mu sigidala animatrice re joro mu hali du kono niko ko animatrice iba fo telefoni keleyani ben keleyan ibo okofo niko animatrice iba fo ko ka mogo kunafoni nyumana kunafoni mini abe mogo nisoja niko animatrice iba fo ni abe du kono aka dogo
n'a bɛ sigida la a ka dɔgɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ka sababuya kɛ a ka baara ni a taabolo ye. Animatrice kɔnɔ baara in kɔnɔ i b'a sɔrɔ i yɛrɛ tɛ degun dɔw bɛ k'i yɛrɛ ka tɔɔrɔ caman bɛ k'i yɛrɛ kan mais e n'i ka tɔɔrɔ n'i ka degun a ka di i ka mɔgɔw la yɛlɛ waati bɛɛ a ka di i ka mɔgɔw kunnafoni wagati bɛɛ a ka di i bɛ jɛkulu o jɛkulu la wali i bɛ sigida o sigida la i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ mɔgɔw la nisɔndiya mɔgɔ min bɛ kɛlɛ bɛ mɔgɔ 2 ni ɲɔgɔn cɛ wali mɔgɔ 3 ni ɲɔgɔn cɛ wali jɛkulu dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni animatrice bɛ yen ale bɛ se ka kɛ mɔgɔ ye k'a sigi ka fɔ kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ wa i k'a dɔn a bɛ jɛkulu o jɛkulu la ani a tɛ jɛkulu min na o tɛ kelen ye ka d'a kan animatrice kelen bɛ i n'a fɔ muso 10 de bɛ du kelen kɔnɔ muso kalalila du 10 parce que ni muso kɛra kalalila ye o bɛ i n'a fɔ animatrice bɛ cogoya min na donc olu de bɛ jɛ k'a dilan ni ɲɔgɔn ye. Animatrice ya mɔgɔw y'a bila ka taa ko caman na Matu i b'a dɔn animatrice ye bune hadamaden de ye i n'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw an bɛɛ ye kelen ye an ye jɔn ni jurumitɔw de ye an ka yetaw ka surun an ka dɔntaw fagolen don nka n'a ma ɲɛ an ka yetaw ka surun an ka dɔntaw fagolen don a tɛ se ka kɛ fɛnɛ ko an ye animatrice ye k'an tɛ fili i bɛ se ka fili parce que ye ji min fɛn de ye an bɛɛ ye hadamaden kelen ye mais bɛɛ ka baara danfaraw de b'u bɔ ɲɔgɔn na karisa ye nin ye karisa ye nin ye karisa ye nin ye a ka baara ye nin ye mais i bɛ kana ɲinɛ fɛnɛ ko karisa ye nin ye a bɛ se ka fili i n'a fɔ e yɛrɛ bɛ se ka fili cogo min na donc animatrice kɔni ye mɔgɔ ye mɔgɔ min don ani mɔgɔ gansan tɛ kelen ye mɔgɔ min don a fɛnɛ man ka minɛ i n'a fɔ mɔgɔ gansan a kana kɛ i n'a fɔ animatrice bɛ du kɔnɔ i n'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ du kɔnɔ kelen tɛ f'i k'i jɔyɔrɔ yira du kɔnɔ i k'i jɔyɔrɔ yira sigida la i k'i jɔyɔrɔ yira baarayɔrɔ la n'i ka comportement ye Matu animatrice ya a nafa ka bon fo ka taa fɔ k'a nafa ka bon an bɔra mɔgɔ minnu kɔ an fɔra mɔgɔ minnu kɔ n'o dɔ ye n yɛrɛ karamɔgɔ n b'a a fɔ bi ala ka lahara sɔn sumaya ye ani silamɛ fere bɛɛ a y'i kɔnɔ ci ka yira an na baara in na a m'i woro ci ka yira an na fɔlɔ animatrice ya ani sisan ta danfara dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais ale ye anw kalan min na o ye dilanni ale ye anw kalan min na o ye muɲu ye a ye anw kalan min na o ye sabali ye ka sɔrɔ o éducation ba an na ka sɔrɔ an bɔra n'o mara ye an ka duw kɔnɔ bɛɛ kelen kelenna de bɛ t'i ka du représenter Matu i kɛra animatrice o i mana kɛ furumuso o i mana kɛ baara sugu o sugu kɛbaga ye bɛɛ kelen kelenna de bɛ t'i ka du représenter donc animatrice ya ko lankolon tɛ. Ayiwa Awa Fɔnba an b'i fo k'i waleɲuman dɔn hakili la animatrice denmisɛnninw an denw a n'an dɔgɔninw u b'u ka tɔmɔta tɔmɔ nin kɔnɔna la k'a sababuya kɛ u k'a dɔn k'a fɔ animatrice jɔda foyi t'a la ni dilanni tɛ animatrice ya ye dilanni de ye i y'a fɔ cogo min na kunnafoni dilanni de don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dilanni de don majigi ni sabali dilanni de don donc animatrice n'i ko i ka wele ko animatrice a kɛwale ka dɔ i la a ka ye i ɲɛ kan o tuma a b'i sɔrɔ dilanli de fɛ donc an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali kɛ ɲuman in na an bɛ ala deli ala k'a bin hakilibaw kan ala kana bi tulo fara b'a kan o kɔfɛ Awa Fɔnba n'i ye jateminɛ fana kɛ anw fana animatricew fɛn dɔw ma faamuya an fana na o dɔ ye k'a fɔ ko an caman bɛ yen an ka bon an yɛrɛ bolo an caman bɛ yen an yadalen don Awa Fɔnba e hakilina ye mun y'o kan animatrice bɛ se ka kafa wa animatrice bɛ se ka yada wa. D'accord Matu i ka nin ɲininkali diyara n ye n b'i fo kosɛbɛ i b'a dɔn Matu mɔgɔ min tɛ foronto dɔn dunfɛn ye kumadɔnnaw ko mɔgɔ min tɛ foronto dɔn dunfɛn ye o de b'a fɔ k'a ka farin mɔgɔ min ma gɛrɛ animatrice la e de b'a fɔ k'a jamanen don a yadalen don n'o tɛ n'i gɛrɛla la
ni y'a dɔn ni ti mɔgɔ dɔ i b'a fɔ a ma ko heyi mais ni gɛrɛla la i kan ka kiritige cogo min i b'a kiritige ten. Matu animatrice mɔgɔw bɛ surun ye k'u jamanen don k'u yadalen don buna hadamaden bɛɛ tɛ kelen ye. Ali kafiri la ɲuman b'a la juguman b'a la silamɛ la ɲuman b'a la juguman b'a la. Bon animatriciya kɔnɔ ɲumanw b'u la jugumanw b'u la. Minnu ye animatriciya kɛ fɛn wɛrɛ ye, minnu y'a kɛ yɛrɛ yira ye, minnu y'a kɛ tɔgɔ ɲini ye, minnu y'a kɛ i n'a fɔ n ka wusa ni hadamadenw ye, o mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'olu kafalen don olu yadalen don. Minnu donna animatriciya la n bɛ animation kɛ ka mɔgɔw sensibiliser, n bɛ n yɛrɛ comportement ɲa, i b'a sɔrɔ n yɛrɛ éduquélen don, n denw éduquélen don, n cɛ minɛ cogo la, n baarayɔrɔ la, n sigida la, n kuma cogo la, n fini don cogo la, n tagama sen na, i comportement fan o fan animatriciya kɔnɔ i ka o bɛ fɛn dɔ ko fɔ. Matu animatrice fini don cogo bɛ n'a ka ɲi dɔ b'a la dege dɛ ko karisa ka di n ye, karisa ka fini don cogo ka ɲi dɛ, ni ɲuman don dɔ b'a kɛ mais ni juguman don dɔ b'a kɛ, dɔ fana b'i ladege n'o juguman ye, n'o kɛra i ye tiɲɛli kɛ. Ni ɲuman don ni mɔgɔ min y'i ladege n'a ye o bɛ i n'a fɔ i ye mɔgɔ wɛrɛ dilan i fɛ. Mais n bɛ fɛ ka mun fɔ animatrice Matu i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni donna jama la a ka dɔn ko ko animatrice nana dɛ n'i y'a kɛ dɔrɔn a bɛ taa fɔ dɛ, nka o ka sɔrɔ misali ɲuman b'i yɛrɛ la, o ka sɔrɔ comportement ɲuman b'i yɛrɛ la, o ka sɔrɔ tɔgɔ ɲuman b'i yɛrɛ la. Bɛɛ sugu dɔnnen don nka bɛɛ sugu fɔli man ɲi wa bɛɛ fɛnɛ man ka mɔgɔ sugu dɔn. Matu hali ni animatrice dɔ m'a fɔ ko ne ka ɲi i bɛna sigi mɔgɔ minnu ye olu de b'a fɔ karisa kɔni an karamɔgɔ a misali to ya bɛɛ ko mun jara ka ɲi bɛɛ ko a ka ɲi, min b'a dɔn min t'a dɔn parce que a ye kɛwale dɔ de kɛ k'a yira. Wa n'i ma ɲi fɛnɛ e tɛ se ka yala ka don du bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ ko ne ma ɲi o, mɔgɔw de b'a fɔ kɔlɔsili tɛ ci ye ko mɔgɔ t'a k'i sen fɛ. Kumadɔnnaw ko bɛɛ jogo y'i ka kɔrɔtɛ ye, mɔgɔ jogo bɛ min da i kan i jogo tɛ se k'a di i kan. I ka animatriciya ka ɲi i jogo de b'a yira o, i ka animatriciya man ɲi i jogo de b'a yira o. Ni mɔgɔw ye kunnafoni juguman dɔ mɛn sa ou bien ni mɔgɔw ko dɔ kunpan bɛ mɔgɔw la u b'a fɔ a y'a jɔ a ye Matu wele de a ka Matu ɲininka. Matu olu ye kunnafoni dilaw ye animatrice don, i jɔ n k'a ɲininka Matu ko nin de bɛ dugu kɔnɔ ou bien Matu ko nin de kɛra, e bɛ se ka kunnafoni ɲuman d'u ma, o y'i nafa fɛnɛ ye. Donc n bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la animatrice bɛɛ n'i ka éducation dɔ de bɛ bɔ i ka so ka na o de yira kɛnɛ kan, ka n'o de yira i ka baarayɔrɔ la, ka n'o de yira i comportement na hali i cɛlakaw la. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn hali bi i ka ɲininkali in walawalali cogo ɲuman na ka a fɔ animatrice an tɛ se ka yada, an tɛ se ka jɛma, an tɛ se ka bonya mɔgɔ ma, sabula n'i y'a mɛn bɛɛ ko animatrice i filɛbagaw de don, n'i y'a mɛn ko animatrice i lamɛnbagaw de don, olu de bɛ kɔgɔ k'i la, olu de b'i sɔn, olu de b'i mandiya, olu de bɛ sanga d'i ma, olu de b'i dawulatigiya. Donc an ta tɛ k'a fɔ ko an bɛ yada olu ma. C'est pour cela animatrice mana don jama la i b'a sɔrɔ a b'i comporter ka bɛn n'o jama ye. N'a donna maabaw cɛla i b'a sɔrɔ a b'i comporter n'o maabaya ye, i b'a sɔrɔ a bɛ maabaya fini don, i b'a sɔrɔ a b'i labɛn ka ɲa. A bɛ komi ni animatrice taara togoda la i ka kan ka togo ka kɛ togodamuso dɔ ye, donc k'a yira togodamusow la toujours k'a fɔ i n'olu de fana ye kelen ye. Donc an tɛ se ka yada mɔgɔ si ma, an tɛ se ka valoriser mɔgɔ ma fana. Donc animatrice ye aw de ye, furumuso de don, denba de don, balimamuso de don, gwadumuso de don. Donc an ye olu dɔ de ye, an ti yada, an ti kafa, sabula n'a duma ale sababu ye barama ye. Donc ko mana kɛ cogo o cogo u k'a dɔn an y'u dɔ de ye. Donc an bɛ se ka fili komi i y'a fɔ i ka kuma la cogo min na, ani yada tɛ kelen ye. N'i o n'i tɛ fili Ala m'o n'i da. Donc kɛra cogo o cogo an ye buna adamadenw de ye. Fili ni u bɛ se k'an sɔrɔ mais ani yada u kana bila u minɛn kɔnɔ Awa. O kɔfɛ an bɛ yɔrɔ min ɲininkali kɛ sisan Awa. Animatrice femme de média an dɔw bɛ yen
an ka taabolo yɛrɛ de ma faamu an dɔw bɛ yen an sɛgɛnnen don du kɔnɔnaw la an dɔw bɛ yen jugu b'an yɛrɛw fana na parce que tiɲɛ ka di Ala ye an dɔw ka comportement fana tɛ sɔn tiɲɛ fɔ hali n'a bɛ yɛrɛ kun kan surtout an denw a n'an dɔgɔninw émission in sigi kun y'olu de ko ye caman b'an wele a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan an tɛ se ka bɛɛ lasɔrɔ kelen kelen taa nin sira fɛ taa nin sira fɛ taa nin sira fɛ e Awa ka hakili kelen o ye e Awa ka hakili ye ne Matu ka hakili o ye ne ka hakili ye mais bi u bɛna fila faralen de sɔrɔ ɲɔgɔn kan u k'a ta u ka baara kɛ n'a ye animatrice i ka kan ka mun de kɛ i ka sigi la walasa i ni i cɛ ani i cɛ somɔgɔw ani i ka sigidala mɔgɔw ha ka ja aw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ d'accord Matu o diyara n ye an bɛ Ala fo k'a barikada Ala y'an garijɛgɛ don micro la ni nin bɛ anw na bi micro in de don wa ni jugu bɛ an na micro in de don n'a sɔnna an bolo a bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ɲɛ an ye a bɛ fɛn bɛɛ k'an ye n'a banna an bolo a bɛ se ka kɔlɔlɔ caman se an ma n'an ka hɛrɛ b'a la hali bi Ala ka sanayɛlɛn d'an ma moi personnellement ni ne ka hɛrɛ t'a la Ala ka gindo dogo n na mɔgɔ fɛn dɔ kanu b'i la mais i bɛ taa sɔrɔ i ka hɛrɛ t'a la Matu i bɔra k'a fɔ ko animatrice jɔyɔrɔ ka kan kɛ mun ye sigida la Matu ne bɔra k'a f'i ɲɛna mara yɛrɛ de tiɲɛna n'a sɔrɔ ko mara ye i labɔ k'i ye animatriciya kɛ ka fara mara in kan a b'i dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔw bɛ n'i minɛ k'i kɔrɔta sanfɛ ka sɔrɔ i ma mɔgɔ wele wa i bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a la i kɛwale la mɔgɔ kɛwale de bɛ dun mais bi Ala ni mara tiɲɛna an minnu mana an yɛrɛ sɔrɔ ekaraw ɲɛfɛ a bɛ kɛ an ɲɛna k'an ka wusa ni bɛɛ ye mɔgɔ tɛ se ka kuma an fɛ tugun an bɛ an bila an cɛw ni san cɛ an b'an bila an sinamusow ni san cɛ an b'an bila an sigiɲɔgɔnw ni san cɛ n'i y'an kunkolo tigɛ ka yira an na a bɛ k'an ɲɛna k'an ta tɛ ko mɔgɔ wɛrɛ de kunkolo don ka sɔrɔ alors que n'i y'a mɛn animatrice mɔgɔ dɔw de b'i bɔ i kɛ animatrice ye mɔgɔ dɔ de b'i sɔn ka tila k'i yɛrɛ ye sɔnbagaw la mɔgɔ dɔ de bɛ se ka koba k'i ye walasa i bɛ se ka ye cogo ɲɛ o y'o kɛ kanu dɔ de kama a y'a kɛ i ka baara de kama animatrice kan ka kɛ mɔgɔ ye a mana a bɛɛ ka k'i la i ka muɲu ka sabali i ka baara kama a bɛɛ ka f'i ma i ka muɲu ka sabali i ka baara kama parce que e nana baara in kɔnɔ depuis i bɛna baara in na an ka baara in n'a sɔrɔ ko dusu tan b'i la i bɛ 7 bɔ i b'a bila k'a to 3 ma dɔɔni dɔɔni 3 in bɛ bila parce que baara in kɔnɔ fɛn bɛ i bɛ fɛn dɔw mɛn i tulo la don dɔw la n'a sɔrɔ ko i dusu ka teli don o don i bɛ kɛlɛ la a bɛ fɔ karisa ye kɛlɛkɛla ye karisa b'i sigi k'a bɛ mɔgɔw sensibiliser wali karisa ye animatrice mais karisa yɛrɛ bɛ tan bon i denw ka éducation an bɛ don min komi bi mɔgɔ bɛ den wolo t'i yɛrɛ wolo mɔgɔ b'i den sɔgɔnɔ jogo dɔn i t'a kɛnɛma jogo dɔn i den bɛ se ka ko dɔ kɛ kɛnɛma i seko tɛ u b'a fɔ karisa animatrice in yɛrɛ lajɛ bani don o don ale de bɛ n'i sigi an da la a ye sabali a y'a kɛ tan a denw bɛ tan a denw dun tan mais alors que a yɛrɛ den tiɲɛnen don mais i tɛ se i sago b'i den sɔgɔnɔna na i sago t'a kɛnɛmana na jamana ye sariya jamana de ye maintenant animatrice kɔni kana mana kɛ du o du kɔnɔ n'a gɛlɛyara cogo o cogo i tɛ se k'a bɛɛ dilan mais i jɔyɔrɔ fi a kuma mana taa ka segin ko tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la karisa y'a se ko kɛ nka ma se a dɛsɛra animatrice i cɛ minɛ cogo ni cɛ si minɛ cogo man ka kɛ kelen ye i den mara cogo ni den si mara cogo man ka kɛ kelen ye i sinamuso mara cogo ni sinamuso si minɛ cogo man ka kɛ kelen ye f'a ka dɔn k'a fɔ i bɛ baara min na a majigin yɛrɛ la a sabali yɛrɛ la a comportement yɛrɛ la
a muɲu yirila e mana muɲu ka sabali k'i bɛrɛ bɛn ni mɔgɔw ye don dɔ la i ka tiɲɛ bɛ lasegin ma don dɔ i bɛ mɔgɔw sɔrɔ minnu yɛrɛ bɛna drapeau ta k'a d'i ma k'a sɔrɔ jamana tɛ i kɛwale ɲuman na nka dɔ bɛ ɲala dɔ b'a cɛlakaw la mɔgɔw fana k'a faamuya u k'a dɔn ni i ni animatrice sigira a kana k'i ɲɛna ko ko tɛ digi a la a kana k'i ɲɛna k'a jo kɛlɛ dɔw fana bɛ yen k'a kɔnnen don a tɛ se k'olu kɛlɛ a jo ko dɔw bɛ yen k'a tɛ se k'o tiɲɛ fɔ parce que n'i ko k'i bɛ jo kɛlɛ bɛɛ kɛ a dɔ la u bɛ tila k'a bɛɛ segin i ma ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ ka kɛ nin yɔrɔ in na n'i kan k'a tiɲɛ fɔ n'i m'a tiɲɛ fɔ i ka baara kɛwale bɛ tigɛ i la i ka kuma bɛ tigɛ i la i bɛ taa sɔrɔ ko dɔw fana bɛ yen nɔ i jo b'u la mais n'i ma kuma a yɔrɔ la i bɛ se k'a ŋunuŋunukan fɔ dɔ ɲɛna o fana bɛ se ka kɛ jogo dɔ ye k'a ta ka i sɛgɛrɛ k'a sɔrɔ i m'a dabɔ o kama ma to animatrice sɛgɛnnen don dɛ animatrice mana ɲuman kɛ juguman don ni animatrice ye juguman kɛ juguman don 100 sara la n'a sɔrɔ ni animatrice ye 10 ye ni 5 man ɲi a na i b'a sɔrɔ 5 ka ɲi a na o ni éducation ni mara bɔra so i ni mara min bɔra so animation tɛ se k'i bili fili yɛrɛ ma i ni éducation min bɔra so animation tɛ se k'i fili yɛrɛ ma diɲɛ bɛɛ de b'an wele k'u ka problème f'an ɲɛna u n'u cɛw ni ɲɔgɔn cɛ u n'u balimaw ni ɲɔgɔn cɛ u n'u teriw ni ɲɔgɔn cɛ u n'u kansinamusomaw ni ɲɔgɔn cɛ u n'u jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ anw de bɛ an da don a bɛɛ la k'a dilan dogodogoni ni kɛnɛkan t'a la an ye joli dilan ka sɔrɔ o kuma ma bɔ kɛnɛ kan a mana radio la a mana télé la a mana réseau kan an ye joli fɛnɛ dilan réseau sanfɛ an ye joli dilan télé la an ye joli dilan radio la o fɛnɛ ka ca e ma to bɛ émission dɔ kɛ la voix des citoyens la muso o muso n'i y'a lamɛn i b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ ka baara min kɛ i bɛ k'a kɛ ale de ye muso dɔ delila k'a fɔ ne ɲɛna a muso in b'i ka yɔrɔ quartier la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn sigiyɔrɔ la a ko don dɔ la ale ni a cɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ vraiment datigɛ ɲɔgɔn na jugu tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ale y'a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan a ko ale bɛ taga parce que ale ɲɛ b'a la jugu min b'ale cɛ la nin ale n'a cɛ tɛ se ka hadamadenya kɛ mais a ko a don ale ka radio munumunutɔ bɛnna Matu ka émission ma ale émission in lajɛ n tun t'a dɔn ko n b'i ye bi k'a fɔ ala kulo bɛ n kan na ale émission na mɛ o y'a sɔrɔ ale kɛlen don k'a ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan ale tɛ kuma a cɛ fɛ a y'a ye k'a to yen dusu y'a kɛɲɛ a dɔn dɔrɔn a mago bɛ don min ka se a ka bɔ mais ale y'i ka émission na mɛ radio la a don ale y'a ka minɛnw fɔni k'a siri a cɛ nana k'a lasigi ka yafa ɲin'a fɛ k'a yira k'a fɔ ko furu ye gindo de ye furu ye sutara de ye furu ye jigiya de ye n'a sɔrɔ a ye fɛn fɛn k'a la ka yafa a ma ko furu ɲɔgɔnya kɔnɔ ko nin bɛɛ bɛ furu kɔnɔ n'i donna furu la tɔɔrɔ ni ɲani ni ɲɛjibɔ ni dusukasi ko ja ko cɛ ka dusukasi yɛrɛ k'o ye furu ja ye ko ye Matu de kɛra sababu ye ale sigira a ka furu la bi ale ye den 2 wolo cogo a cɛ ye a y'a fɔ an ɲɛna donc i ka baara animation kɔnɔ jɔyɔrɔ sigida la a bɛ du dɔ dilan a bɛ balimaya dɔ dilan a bɛ sigiɲɔgɔnw dilan wa a bɛ bɛn ni kelenya don du caman cɛ ka sɔrɔ minnu b'i wele k'a f'i ɲɛna i Jalo i y'o kɛ n b'i fo la a diyara n ye merci i fɔ n ba ala k'an to ɲɔgɔn ye amina yarabi mɔgɔ ni de bɛ se ka nin f'i ye n'o tɛ i jugu hali n'a y'a sɔrɔ k'i ye ɲɛ turu a kunjugu kan k'a jɔ a b'a f'i ko dɔ ka kuloma de y'a to i y'a jɔ donc n ye min fɔ o kelen de don e Awa Fɔnba e ye ne Matu ye ni Matu ne ye Awa Fɔnba ye an karamɔgɔ y'o de sira yira an na ala ka hinɛ a la yan'a ka da dayɔrɔ laban na a bɛ se ka kɛ anw de t'a bato mais a y'o sira de yira an na wa n'an tagar'o fana fɛ a bɛ se ka kɛ an bɛ sɛgɛn mais an ti malo wa n'an taar'o sira fɛ ala su an b'a kunna wolo
ala k'an se ala k'an fanga se amin ya rabbi o kɔfɛ awa n'an ko an bɛ bɛɛ ka baara kɛlen fɔ est-ce que émission tɛ sɔn ka yɛlɛma ɲininkali tɔ n bɛ yen nɔ parce que ne ye dilanni kɛ cogo min na e awa yɛrɛ ye dilanni kɛ ten an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn taw kalama mais kuma dafa kuma la dɔrɔn i ye yɔrɔnin dɔ f'i ka kuma kɔnɔ animatrice ye buna hadamaden de i komi hadamaden tɔw don cogo min ala ma anw don an dilan moli kɔnɔ k'an dilan a y'an da i komi a ye hadamaden tɔw da cogo min an bɛ fili komi hadamaden tɔw bɛ fili cogo min mais an k'a bila an kunkolo la k'a fɔ an cɛw an ka kan ka sabaliw kɔrɔ ka kɛ dugukolo y'u kɔrɔ u ka yɛlɛ an kan an ka comportement a ka kan ka walawala ka bɔ mɔgɔ tɔw ta la awa wagati min muso n'a cɛ man di hali donfini bɛ kuma wagati min muso n'a cɛ man di diɲɛ sigilen don k'i filɛ i miiri la ko min ɲɛ t'i la o ɲɛ b'i la i miiri la ko min ka jate t'i kan o ka jate b'i kan e dun ye dilannikɛla ye e bɛna yira cogo di k'e ye dilannikɛla ye i ka comportement ye o de b'a yira k'i ye dilannikɛla ye a tɛ k'a fɔ k'i ni bɛ congélateur kɔnɔ a tɛ k'a fɔ k'i ni lafiyalen don mais i ka baara in b'i wajibiya i ka fɛn dɔ kɛ sabula i ye yɔrɔ min fɔ i ka kuma kɔnɔ e ye misali de ye filɛbagaw de b'e la jateminɛbagaw de b'e la donc o tɛ animatrice fana bali dakan na i komi ala ye dakan min da tɔw kun o kɔrɔ tɛ k'a jogo ka jugu ala ye latigɛ dɔ boli animatrice dɔ kan ala ka latigɛ de don mais juguya tɛ ala ye latigɛ dɔ boli dɔ den kan ala ka latigɛ de don a ka juguya tɛ a ka muso kolonya fana tɛ mais n y'a fɔ cogo min na ala ka danfɛn de don komi danfɛn tɔw ala bɛ se k'a ka latigɛ boli danfɛn bɛɛ lajɛlen kan an bɛɛ ka kan ala bolo u k'o yɔrɔ faamuya animatrice ko la u ka n'o bɛɛ kɛ an jamu ye u ka n'o bɛɛ kɛ an tɔgɔ ye u ka n'o bɛɛ kɛ jelimangoya ye ka yɛlɛ an na u ka n'o bɛɛ kɛ mankutujugu ye ka tagama an nɔfɛ donc nin yɔrɔ in hakili la a bɛ faamu o kɔfɛ an bɛ taa ni ala sɔnn'a ma émission tako filanan an bɛna sigi o kɛnɛ kɔnɔ sisan ni ala sɔnn'a ma hali bi a y'aw sɔgɔlen to an na an bɛ thème min kɔnɔ animatrice jɔyɔrɔ a n'a ka kɛwale sigiɲɔgɔnya kɔnɔ hali bi an b'o de la nin tun ye tako fɔlɔ ye tako filanan an bɛ n'o tugu a la sisan